Kamanagan min bɛ ka wuli a ka politiki tɔn kɔnɔ jamanakuntigi Dankan Kamala Harris y'a jira tarata don na ko ale wasolen ka kɛ jamanakuntigi ka boliɲɔgɔn ye. Joe Biden is our nominee. We beat Trump once and we're going to beat him again. Period. A y'a fɔ CBS News ye ko Joe Biden ye an ka cɛbɔ ye. An ye Donald Trump gosi siɲɛ kelen, an bɛna gosi tugun. Texan ka Lloyd Doggett y'a sɛbɛ tile camancɛ la ko ne jigi b'a kan ko a bɛna latigɛ gɛlɛn ni dimi ta ka bɔ fanga na. Nin Democrat wasaden nin de ye fɔlɔ ye ka foroba tiɲɛ ɲini jamanakuntigi fɛ a ka walan sɛmɛ. Jigiya min man ca Democratu ka fan na min yɛrɛyɛrɛla kosɛbɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya jugu nin fɛ alamisa tɛmɛnen n'o waati la Democrat ka san 81 a senna tiɲɛna a ka républicain ɲɔgɔndankɛla Donald Trump fɛ. Ne hakili la a bɛnnen don k'a ɲininka ko nin ye ko nɔgɔn ye walima ko cogoya banbali don. Nancy Pelosi n'o ye Democrat ka wasaden ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye n'o ye fangatigiba ye o y'o daminɛ MSNBC jabarani kan. Tiɲɛ ne hakili la o ye ko Biden bɛna dɛsɛ Trump fɛ. Ne b'a dɔn ko a ka gɛlɛn nka ne hakili la sɔsɔli nin ye tiɲɛni caman kɛ. O ye Democrat sugandilen ye ka bɔ Washington mara la. Marie Gluesenkamp Perez ka fɔta ye. Arabadon Joe Biden kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni jamana Democratu ka mara ɲɛmɔgɔw ye ka kɛɲɛ ni White House ka foroba lajɛba ye. U dɔ ye J.B. Pritzker min bɛ bɔ Illinois. O y'a ɲɛfɔ tarata wula fɛ CNN kan ko an bɛna baro kɛnɛman kɛ ni jamanakuntigi ye. Sisan Joe Biden de ye an ka cɛbɔ ye. Ne bɛ a ka cɛbɔya kɔfɛ 100 sarala ni 100 ye fo n'a ye latigɛ wɛrɛw ta. Wa o cogo la o kɔfɛ an bɛɛ bɛna baro kɛ, an bɛna tugu wale ɲuman nin kan. Mara ɲɛmɔgɔ y'o fɔ ka fara a kan. Biden ma ɲiningali ɲɛnama kɛ kabini o bɔnɛ in kɛra nka ABC bɛna ɲiningali kɛ a la jumadon wa o kumakan fori fɔlɔ bɛna bɔ tile kɔnɔ. Tarata don a y'a jira k'a ka dɛsɛ ni sababu bɔra a sɛgɛnnen na jamana wɛrɛw kama. Donald Trump is a genuine threat to this nation. He's a threat to our freedom. He's a threat to our democracy.